Ayo bisimila dessin animé na bamanankan na. Alhamdulillah. Ali, wuli dugu jɛra. Mohamed, n y'a mɛn, n wuli. Fatumata, wuli dugu jɛra. Mohamed, n y'a mɛn, n wuli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ani sɔgɔma mama. Nse an sɔgɔma Mohamed hɛrɛ sira ala k'i balo ala ka sini kɛnɛya di ala ka garisigɛw foni ala ka laɲiniw sabati ala ka barika dɔw la. I dɔgɔninw lawuli wa? Awɔ mama, n y'u lawuli. Ali, Fatumata, aw wulilen aw selila wa? Mohamed, ne selila. Fatumata, Edu, e selila? Ayi Mohamed, ne ma seli fɔlɔ. O tuma Fatumata, wuli ka t'i seli. Ali, ni Fatumata tilara ka seli, aw bɛ taa mama fo. Awɔ Mohamed, n y'a mɛn, n bɛna taa n seli. Mama, kɔngɔ banna. Awɔ Mohamed, dumuni labɛnna. I dɔgɔninw bɛ min? U wele k'u ka na. Awɔ mama, Fatumata bɛ ka taa seli. Ali bi salon na, a bɛ tila ka na. An sɔgɔma mama, an sɔgɔma Mohamed. Nse an sɔgɔma Ali hɛrɛ sira ala ka i balo ala ka sini kɛnɛya di ala ka garisigɛw foni ala ka laɲiniw sabati ala ka barika dɔw la. Nba Ali, hɛrɛ sira ala ka barika don i la. An sɔgɔma mama, an sɔgɔma Mohamed, an sɔgɔma Ali. Nse hɛrɛ sira Fatumata ala ka barika dɔw la ala ka sini kɛnɛya di ala ka kalankow nɔ. Nba Fatumata, hɛrɛ sira ala ka barika don i la. Nba Fatumata, ala ka barika don i la. Denmisɛnninw komi aw dafara a ye dumuni kɛ. Awɔ mama, i ni ce. Ali, Fatumata, yani aw ka dumuni daminɛ, aw bɛ bisimilayi fɔ. N'a kilala aw bɛ alhamdulilayi fɔ ka sɔrɔ ka barika da. An bɔra ka nin video min yira aw la sisan an kumana de du kɔnɔ kɔrɔw cɛkunda walima musokunda. N'i kɛra kɔrɔ ye du kɔnɔ i kan ka i dɔgɔninw olu minnu bɛ so yen nɔ i kan ka i janto u ka kɛtaw la. Papa ni mama kɔfɛ e de ye kɔrɔ ye e de bɛ yen o la i dɔgɔnin minnu bɛ yen nɔ i kan k'i janto u ka kɛtaw la. Ni e ma ɲɛ e tɛ se k'i dɔgɔninw ɲɛ o la i bɛ dɔgɔninw bilasirali min kɛ f'a ka sɔrɔ e yɛrɛ ka ɲi. N'i b'a fɔ k'i dɔgɔninw ka seli f'a ka sɔrɔ u b'a ye e yɛrɛ bɛ seli fɔlɔ. N'i b'a fɔ k'i dɔgɔninw ka min kɛ f'a ka sɔrɔ e yɛrɛ b'o kɛ. An kumana de kɔrɔw ka jɔyɔrɔ kan nin video in na. Mɔgɔ minnu ye kɔrɔw ye cɛkunda walima musokunda a y'a janto a dɔgɔninw na. Ni an mansaw tɛ yen aw de bɛ yen nɔ. A dɔgɔninw u ka lamɔ o fɛnɛ aw ɲiyɔrɔ fɛnɛ b'o la. Sabu n'a y'aw jɔ aw kɔrɔya jɔyɔrɔw la a bɛ se ka aw mansaw dɛmɛ dɔgɔninw ka lamɔ na ka fara aw yɛrɛ ta kan. O la an b'a fɔ kɔrɔw k'u jɔ u kɔrɔya jɔyɔrɔ la dɔgɔninw olu fana ka
kɔrɔw bonya